mɔgɔ ni gɛlɛya. Ale filɛ filɛ k'ale gɔli di ne ma ko ne ka to ne appartement na an fɛ. Sugunɛkɛ dun bɛ nin na, i b'a dɔn karamɔgɔ bɛ mana nin ye sisan nɔ, a b'a sɛgɛsɛgɛ de. Jɔ n bila yan. E ni ne ka mɔgɔya bannen de ye bɔgɔbɔgɔbɔgɔ. Walahi n halala wari nɔfɛ. Ayi Sara i tan nɔnɔ n tan basi. A ka di i ye cogo min a kɛ ten. Baasi tɛ. E m'a di ne ma ne de bɛ n'a di ma. An k'a kɛ ten sa. An k'a kɛ ten. Walahi Sara dɛ. Ne kun ma tigɛ e la dɛ. Depuis hadamadenya depuis an ka mɔgɔya daminɛ. Nka sisan ne tigɛr'e la. Karamɔgɔ bɛ se ne ni e tɛ maloya hɔrɔnkoloya kule la. Ji di ne ma ne ka min fɔ. Sara walahi ne ne ka du kɔnɔ ji min i b'a wari sara. O b'a bɔ an cɛ koyi. Ne bɛ se ka fili ka k'e la wa? N tɛ ji ye. E tɛ ka ji min. Den min bɔ ekɔliso la ka na a bɛ n'a ka segin n'a ka jiw de fili fili minɛ. Sara e nana cɛ nin ye ko ɲɛnɛma ye wa? Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Dili kɛra maa wɛrɛ e karamɔgɔ Wɛnsɛn. Walahi ne fili nama ma nin kɛ e m'i ka ji diyan. Ni ne ma min dun. Sara e m'i ka ji diyan sa. Aa minɔgɔ bɛ e kelen na wa? I fana sa. N'a fɔra ko e ni an ka mɔgɔya daminɛ bi la ko tɛ nka e bɛ kuma e bɛ ni karamɔgɔ Wɛnsɛn bila kuma na fo ka ne daji kɔnɔ ji bɛɛ ban han jijan sa cɛ minɔgɔ t'i kelen na sa aa. Karamɔgɔ i dun ka ko dɔw dabila koyi i y'a mɛn hadamadenya la an tɛ kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ o wa ne bɛ min dɔn e t'o dɔn e se bɛ k'a faamu wa ne min filɛ. Walayi cɛ o cɛ bɛ yen k'a ba ka ɲi ni ba ye n'i bilala a la i bɛ sa a bɛɛ ni ala cɛ cɛ karamɔgɔ diɲɛ kɔnɔ quoi an ka ɲɔgɔn dabila sa min bɛ min ɲɛ o ka sɔn o ma sinon ne tɛ yan ne tɛ maliyɛn o ne jeli Sarɛ he ala ni fa ni ba cɛ ne fa ye tubabu ye ne ba ye arabu ye ne ma deli k'o f'e ye o e ye farafin den de ye e tɛ se ka ne kɛlɛ. Eh Allah. Ah. C'est. Ah mais fan. Comment on aujourd'hui aussi c'est. Nous on est français. Ya mea. Eh? Ne français de karamɔgɔ bɛ se i tɛ ne dɔn. E tɛ ne dɔn i tɛ surunya ka ne dɔn. Ala ne kɛra français e b'a dɔn ne ye degun kan. Ni n bɔra ko ne bɔ e kɛra nin. Eh Allah cɛ bali y'i faga. I yɛrɛ ni sanpɛrɛ cɛ kɛlɛ bɛ yen. Ne la karamɔgɔ bɛ se ne la karamɔgɔ bɛ se ne. Sara ne la. Aujourd'hui aussi c'est. Ne. Sara ne. Sara ne la. Ne la. Sara. A y'a ta koyi walayi ne ye nin yɔrɔ in de jɔrɔ i dun mana ni gulɔ in min i bɛ tile bɛɛ ban manamanakan fɔ la e ne sara bi koyi ne fa ye gulɔ min ne sara bi la ee. Karamɔgɔ bɛ se. Sara e ye cɛ min bi i b'a dɔn. Jɔn ne wa karamɔgɔ bɛ se bilahi kilimu b'an fɛ yen. Sara ni n b'a jɛ bantɔrɔ b'an fɛ. Jumɛn ne fa ka ɲi ne ba ka ɲi. Sara e bɛ fɛ k'a fɔ jɔn fa ma. Karamɔgɔ bɛ se n kɔgɔlen den filɛ makan na. Sara e kɔgɔlen don o ye ne cɛ. Sara e kɔgɔlen don o ye ne cɛ. Sara e kɔgɔlen don o ye ne cɛ. Ee fara ne la. Sara ne ko e ye mun min. A tɛ se ne la f'a k'a dabila a bagara ne ma de ne mago t'a la. I ye mun de min. I ye mun min. Ne walayi bilayi n y'a jɛ n y'a jɛ. Sara ka ne bɔ ka bin. N y'a jɛ. Sara ka ne bɔ ka bin. Awɔ bɔ n na ka taa so kɔnɔ. Den jɔn. E ye jɔn. I den de don. Den jɔn. Den Cɛ min bila ka bɔ yen sisan dangaden. E dangaden. E minɛ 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 e min dangadenya ye. Jɔn. Jɔn i yɛrɛ. E dangaden. Le monde part en couille. Kana maga la. Kana maga la. Kana maga la. Kana maga la. Sara ne. Sara ni n ba tɛ ni tati bɛ sa. Ne. Sara ni. Ne cɛ maga la. Ne jɔn. Maga na. Cɛ min bɛ nin tigi faga n'a ma. Cɛ ni bɛ nin tigi bila n'a ma faga. Bon taa kɔfɛ. Sara taa kɔfɛ. Walayi bilayi. Sara taa kɔfɛ. Yɛlɛ ne la. E bɛ ka yɛlɛ ne la. Ee jɔn yogoro. I b'a dɔn ne bɛ yɔrɔ min na. Yogoro. An k'o bɛɛ to i b'a dɔn ne bɛ yɔrɔ min na. Ne t'a dɔn. Ne bɛ leni de la. La jɔn. Sara ne bɛ leni de la. Karamɔgɔ bɛ se banni dabila. Sara ne bɛ leni na. Sara ni mɛ jɔn. Karamɔgɔ bɛ se i fɔ. Jɔn ni ye n ka da tugu n b'i ɲamaden fana bɔ. Aa fantan den. Fatanden a den tɛ siran a ɲɛ fatanden. Zonden a ye n ka da tu. Jɔ. Zonden ye n ka da tu. Karamɔgɔ bɛ sa an ka taa faransɛ fɔ la. A ye na zon dɔrɔn an ka so zon. E zon bɔ. Zon. Zon bɔ. E kalannen don ne ya. Walayi zon bɛ n ka so. Si tu n'as pas augmenté, je vais les bâtarder. Bâtarder to yen sa ko zon bɛ n ka so i b'a dɔn ko bâtarder. An ka labɔ. Zon labɔ. Zon bɔ. Karamɔgɔ bɛ sɛ n'a ma bɔ an ka so in kari. Sɛrɛ e ka tɔli ta e ka tɔli ta ne bɛ d'a kan. Sɛrɛ e tɛ kunfintenya dabila e ni ba tɛ e fa ne bɛ n jɔ. Karamɔgɔ dɛ. Kunfintenya dabila sa. Yɛlɛ koko fɛ. E zon bɔ zon. Sɛrɛ na sɛrɛ. Karamɔgɔ i b'a dɔn e ka teriya man di a kɛlɛ ka di i ye trop. Walayi. Kɛlɛ ka di i ye ne t'a la. E ni baden e ni ne tɛ kɛlɛ e ni baden. E ni ne baden e ni ne. Voilà. E ni ne baden an ka bɛn. Sinon ni kari ma far'i la n bɛ marifa ci a la. Sɛrɛ an ka bɛn foyi ti bɛn bɔ. Sɛrɛ foyi ti bɛn bɔ. Sɛrɛ dɛ. Ni n ba tɛ foyi ti bɛn bɔ. Walayi karamɔgɔ bɛ se. I b'a dɔn han. Kunun ne ye catiri in lajɛ a catiri ye yɛlɛko de bila ne la. Awɔ. Sɛrɛ. Sɛrɛ. Nafa tɛ mɔgɔ lankolon la. Karamɔgɔ bɛ se ni Ala ni kira cɛ ne bɛ kɛ fɛn ye. Sɛrɛ ni n ba tɛ an bɛ kɛ fɛn ye kana fɔ i bɛ kɛ fɛn ye sa. Artisiya. Ni e ŋaniya kɛ kelen ye maaw b'i dɛmɛ sa. Karamɔgɔ bɛ se e ma min faamu ne filɛ nin quoi ne ye mɛlɛkɛ de ye. Ni Ala cɛ n'a ye ne jɛ. N ka dayɛlɛ n ka dayɛlɛ mɛlɛkɛ bɛ n ka so. N ka dayɛlɛ mɛlɛkɛ bɛ n ka so. Jɔ n ka dayɛlɛ. Kana siran sa. Ayi ayi. Kana siran ni ba cɛ kana siran ne tɛ bɔ. N ka dayɛlɛ sa mɛlɛkɛ bɛ n ka so. I tɛ don. Sɛrɛ ne de don. Sɛrɛ diɲɛ yɔrɔ nin kelen na dɛ. Cɛ bɛ kulonkɛ la sa. Cɛ n bila sa n bila. Sɛrɛ i ko la dɛ. A dabila sa kulonkɛ dabila. Baasi tɛ an ka sunɔgɔ. E Mali ne fa tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Walayi bilayi ko zon ne kun don ka jumɛn ne ta. An bɛ sɛgɛn o sɛgɛn la an faw de don walayi. Yɔrɔ. N'an faw y'an baw lamɛn san sɔrɔ an kɛra. A bɛ ɲɛ o. Aa Dieu merci bisimilayi. Seli heure sera.